Polisiw y'a yira k'a fɔ ko musomanin dɔ a ye mɔgɔ 6 jogi marifaci senfɛ mun kɛra Abundant Life Christian School ko kalanden 2 olu kɔni jogira kosɛbɛ. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko marifacila a ye a yɛrɛ jogi ni a yɛrɛ ka marifakisɛ dɔ ye. Polisiw nalen kɛnɛ kan u taatɔla n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a yɛrɛ a fatura. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko marifa cira kun min na a ma se ka dɔn tigitigiya la ani munna a y'a ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen minnu ma. Ni laseli kɛra Sean Barnes fɛ ni ale ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko polisilakaw kumana ni mɔgɔ min ye marifa ci a fa ani a ka somɔgɔ tɔw ye wa u fɛnɛ u kɔni u ma gɛlɛya fosi de o la. Mun ye marifa ci u kan ka larawuli kɛ a ka sokɔnɔna la k'a lajɛ a ko bɛ cogo min na. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a ye ni marifa cili mun kɛra ekɔliso la a y'a kɔn. A y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya mun tɛ se ka bɛn. O kosɔn a y'a ɲini k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli sariya kan ka bila sen kan mun kolo jalen don kosɛbɛ marifa ciliko la Ameriki.